alamisa ye mais kalo tile 9 san 2024 sanga ni wati aw minnu b'aw sigi ka an ka kunnafoniya ni ka a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma kunnafoni ale wati selen ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni olu ka état major général ye ko k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko u ka service de renseignement kɔni ye kunnafoniya dɔw ni ka u daw tulo kan ka fɔ ko karɔgɛlɛntinɛ tigilama dɔw kɔni tun kelen don ni ka u dagayɔrɔ dɔ kɛ jafarabeekaw olu fɛ yen nɔ. Jafarabe ale bɛ Segu o mara la u kɔni bɔra nin wale kalama wagati min na sa u ye sanfɛ pankurun kɔni ni ka o tagata ka taa u dagayɔrɔ kɔni ni ka ale ci ka bɔ yen nɔ mais kalo tile 6 kana se a tile 7 ma san 2024 sanfɛ pankurun kɔni kelen ka baara kɛ waati min na sa u kɛra tuguni ni ka u kunda nun bozo fɛnɛ kan o bɛ fleuve du Niger babolo yan fanfɛla o la kunu mais kalo tile 8 san 2024 Banbagaci wale tigilamaw dagayɔrɔ min fɛnɛ tun bɛ ja bozo o fɛnɛ filenkolonci ni ka o da kolonci kunnafoniyaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye karɔgɛlɛntinɛ tigilamaw ka maaba dɔ ye o kɔni fagara nin senfɛ nka nin wagati na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ senna walasa ka se ka kuma kɔni ni ka ale dangamaniya an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ale ye hakilasigi kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na. Ka se ka an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen ni ka o sɔrɔla don Mali ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ dugu o an ka jamana ka bandiri kɔni ye ale bɛ ka munumunu yen nɔ ni o ye Pelisiko ye Pelisiko ale ye dugu fitinin dɔ ye min ale bɛ Koringa ale bɛ Njaya Kura o sigida o la nin dugu kɔfɔlen ninnu bɛ Ɲɔrɔ mara la a bɛ san caman bɔ nin dugu in yɛrɛ kɔni Moritaniɲɛnw kun kelen don k'a kɛ u ta de ye min n'u kun kelen don ka maliyɛndenw yɛrɛ kɔni bali ka se ka jibondon yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ale la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni an ka fintigilakaw ka cɛsiri n'an ka jamana marabagaw olu ka cɛsiri nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni kɛra an ka jamana ale ta ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni sigilen bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na sa olu kɔni nin kɛra nisɔndiyaba ye u bolo u ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw olu ma. UNTM syndikaw ka taga se CSTM syndikaw ma olu kɔni ye lɛrɛ 72 baara bila kɔni ni ka o daminɛ kunu mɛ kalo tile 8 n'a bɛ taga se fo mɛ kalo tile 10 natama san 2024 an bɛ taa joyilakaw olu fɛ yen nɔ bolimafɛnw bugunatigɛ sɛbɛn n'an ko ma ko vignette fɛn min ye joyila maire ye ni o ye Yakuba ye ni bɛɛ b'ale wele ko Dowele Kɔnɛ ale n'a ka maa dɔw kɔni olu de kɛra sababu ye sa ni ka se ka bugunatigɛ sɛbɛn kɔni ni ka ale ladege dɔ kɔni ka o dilan sɛgɛsɛgɛliw gannen sa a kɔni jɔra a ka jalaki o kɔrɔ nka a tilala tuguni ni ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni turu ta ni ka da u sigiɲɔgɔn olu kunna ni o ye u ka marabolo maa dɔw ye. Kan kasara kɔni o kɛra mɛ kalo tile 7 san 2024 sɔgɔmadafɛla a kɛra manatali kulu o la min ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ ka i kunda faba kɔnɔna o kan ni o ye Bamakɔ ye seerew olu y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun falen de don buna adamadenw na tɛntɛntɛn min ni a kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ yɛlɛ ni bolimafɛn ye kulu o sanfɛla la o kɔni ma se ka kɛ nka ala ni bolimafɛn bolila ale ka hakilisigi o kɔnɔna la a sera ka kojugu kɔni ni ka o bali bolimafɛn kɔni ale bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna nka maa damadama bɛ yen nɔ bolimafɛn kɔnɔna la olu joginna maa minnu jiginna u y'olu ta ni ka taa n'u ye manatali lapitaniso la an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya k'u ye. Nin ye kunnafoniya duman ye min ni a bɛ ɲɛsin Mali, Niger ni Burkina Faso lakɔlidenw olu yɔrɔ la ka sababuya kɛ Faransi kɔni ale tun kelen don ni ka a ka visa kɔni ka o bali ni jamana 3 lakɔlidenw olu la ka sababuya kɛ fanga dafiri min ni a kɛra ni yɔrɔ datugu kɔni tun bɛ sen na nin wagati in na ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɛ ka taa u ka kalanw ni ka olu kɛ Faransi jamana kɔnɔna la ko dayɛlɛlen don olu ye.
ni jɔrɔ o banna jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga sini jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to mali la yan nɔ ka wari ci ka taa sini jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. An bɛ to an ka seko n'an ka dɔnko kunnafoniya olu kɔnɔna la hali sisan nɔ pankuru min ni ale wele ko Air Sénégal la n'ale kɔni tun kan ka bɔ Dakar ne ka i kunda an ka faaba kɔnɔ na o kan min ni a kun wulitɔla kunu mɛ kalo tile 8 ka taa se bi mɛ kalo tile 9 o ma san 2024 pankuru in kɔni jɔlen tasuma de kɔni mɛnɛna ale la tasuma mɛnɛni a la waati min na sa maa minnu kun tun b'a la olu kɔni ye u yɛrɛ ɲini an ka dɔnkilidala denmisɛn dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Cheikh Siriman Sisoko ale kɔni tun bɛ nin maa ninnu olu la nka an bɛ wagati min na kunnafoniya minnu sɔrɔla a yɛrɛ k'a fɔ ko Cheikh Siriman Sisoko kɔni baasi foyi tɛ ani na nin wagati in na yɛrɛ a bɛ Dakar dugu o kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka u kisi nin ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Yana ka kunnafoni datugu an bɛ taa kɔkan kibaru ale la nin wagati in na bɛnkan kuma kɔni tɛ bɛnɛ ale ni Niger jamana ɲɛmaa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ a bɛ kalo 6 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Niger kɔni bannen don k'a ka sira kɔni ni ka o dayɛlɛ bɛnɛ ye kuma in kɔni tiɲɛtigɛra kunun mɛ kalo tile 8 Patrice Talon ale fɛ. Togokaw olu fɛ yen nɔ Togo fanga sinamatɔ maaw ka taga se fintigi gansan maaw olu ma olu kɔni dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka jamana ɲɛmaa kɔni ale ye u ka sariyasun falen ni kunnafoniyaw kɔni ni ka olu di ni kɔni ma kɛ olu fɛlako ye touche pas à ma constitution ni o de ye kana maga an ka sariyasun na olu maaw kɔni bɔra ka u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko nin kɔni ma kɛ olu fɛlako ye wa u ka laɲini ye min ye o de ye jamana ale ka taa camancɛ fanga la. Salati ale ye balofɛn min kɔni n'a tɛ ka ye an ka sugu kɔnɔnaw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ale bɛ gɛlɛya avril kalo ka taga se juillet kalo o kɔnɔna ma min ni o bɛ kɛ funteni kɔni wagati ye funteni kɔni fɛ sa fɛn min ye salati ye ale kɔni tɛ sɔn a sɛnɛbaw olu bolo walasa a ka se ka sɔn i bolo yɛrɛ kɔni dɔɔni f'i ka a sɔn siɲɛ 3 tile o kɔnɔna la o kɔni ye gɛlɛya ye salati sɛnɛbaw olu fɛ a sɛnɛba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu b'a laɲini ni ka taa ko wɛrɛ kɛ o ka fisa u ka tile bɛɛ ban salati kelen o kunna. An bɛ taa indikaw ka jamana o kɔnɔna la furuɲɔgɔnma fila minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san 26 ka taa se san 27 ma olu kɔni ka kuma falen u ni ɲɔgɔn cɛ sibiridenw minnu n'olu sigilen bɛ dultara Canada ni maa ninnu kɔni ka kuma falen ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye ni ka u denkɛni fitinin kɔni n'ale si bɛ t'i jɔ san 6 bɔɲɔgɔn la ni ale kɔni ye lujuratɔ ye furucɛ de kɔni ye a furumuso kɔni ni ka ale jalaki k'a fɔ ko a ye den lujuratɔ kɔni ni ka o bange o kɔni furumuso ale dimi kojugu kɔni ye denkɛnin ta ni ka taga ale fili banbaw olu ka kɔji la o kɔni kɛra sababu sa ni ka denkɛnin kɔni ka a bɔnɛ ani na fintigilakaw kɔni welelen waati min na sa olu kɔni y'a tiɲɛtigiya ka fɔ den kɔni ale tɛ nin na bilen den mansaw kɔni u ye u minɛ ni ka taa u bila kaso la.
yana nga kunnafoniya anga o datuguta an bɛ taa an ka seko n'an ka dɔnko o bunakun kan ni wagati na an ka dɔnkilidala denmisɛn min bɛ yen nɔ ni an ko ale ma ko Mariam Ba ni b'ale wele ko Dugu Limamu a bɛna concert kɛ yɔrɔ min na sa o de ye Casino de Paris o kɔnɔna o kuma la welewele laselen don maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Casino de Paris ale kɔnɔna la walasa ka se ka taa Mariam Ba ni ka ale soutenir a ka nin concert o la maliyɛnden bɛɛ le kelen an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la an ka artiste ninnu n'u bɔra an ka ba Maliba kɔnɔna la ka taa diɲɛ fan 14 fɛn fɛ o kɔni ye bɛ taa an ka jamana ni ka o de kunna wolo o kuma la an b'a fɔ ko Ala ka don wɛrɛ yira ne ni aw la kunnafoni kura o kɛnɛ kan